balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Erik Jakite k'aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn janvier kalo tile 24 ka taa bila karidon na janvier kalo tile 30 dolo jate la fonɛnɛ kalo 2nan tile 4 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo 2nan tile 10 na dolo min nɔrɔ barikalen do ni dɔgɔkun kɔnɔna na verso mɔgɔw ka dolo o nɔrɔ de barikalen do ni dɔgɔkun kɔnɔna na doloba fila o bɛ mara la ka bɛn ni dɔgɔkun ma o ye doloba fila jumɛn Uranus ni an k'a ma ko santi ani Saturne n'ale gidinti ni doloba fila nɔrɔ o de barikalen do ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni dolo in nɔrɔ wagati dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wulikajɔ bɛna ja mɔgɔ minnu ye bololabaaraw bɛna ja mɔgɔ minnu ye olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu lase aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔ ta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen do i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka dɔgɔkun bɛ daminɛ ni teliyaw ye ani wulikajɔw nisɔndiyako olu bolodalen do aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a ka ca la aw mana wulikajɔ minnu sabati ka se ka baara kɛ ni o ye fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la jaabi ɲuman aw bɛ se ka olu sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa garisɛgɛ siraw olu fana dayɛlɛlen do ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw banba kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw hakili lafiyalen do wa wulikajɔw olu barikalen do dɔgɔkun bɛ daminɛ wasa yɛlɛda la aw fɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ ma garisɛgɛw olu siraw dayɛlɛlen do ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔtaw ani kibaruya siraw olu jɛlen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw banba kosɛbɛ aw dalakanw olu fana barikalen do dɔgɔkun barikalen do ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka ko ɲɛtɔla dɔn aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛ aw ka kɛ aw yɛrɛ jugu ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko o de bɛna nɔgɔya fo aw ka hakilina ɲumanw kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ ka se ka hakilina ɲumanw ta ka baara kɛ ni olu ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se k'aw ka ko de tiɲɛ n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛw olu siraw sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 ka taa bila juillet kalo tile 22 n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ ka jate kɔrɔ dɔw aw ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ ani aw ye ko minnu boloda ka tɛmɛ ni aw tun bɛ fɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka ko kɛlen kɔrɔ dɔw aw bɛ se ka jaabiya ɲuman sɔrɔ o la ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o b'a yira k'a fɔ ko aw ka tulo ma da kunnafoniw olu siraw jɛlen do ka ɲɛsin aw ma nka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma fariganw bɛ se ka aw ka ko sumaya ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na
a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ bana minnu olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma sɛgɛn ani wulikajɔw aw bɛna sɛgɛn ani wulikajɔw caman kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ jaabi kan aw tɛna jaabi sɔrɔ olu la a bɛ kɛ i n'a fɔ aw ka baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fu ye ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don aw bɛ baara minnu boloda ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se k'aw jigi da a garisigɛw kan wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na wa mɔgɔkura yew aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena kabinɛ uti kalo tile 23 la ka na bila sɛptamuru kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye kamasɔrɔ kunnafoni ɲumanw olu sira jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wa aw dalakanw olu barikalen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw bɛ se halisa aw ka dɔ fara aw ka cɛsiriw kan ani ka aw hakili labaara o de bɛ se ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye hakilina fɛn fɛn sɔrɔ fo aw ka se ka aw ka hakilina kɛ k'a minɛ ka se k'aw hakilina jateminɛba kɛ a la n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma aw fɛlen don wa aw dalakanw barikalen don wa garisɛgɛ siraw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ sɛptamuru kalo tile 23 la ka na bila ɔktɔburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛw olu barikalen don aw ka wulikajɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ka taa se mɔgɔ kura yew ma ɲɔgɔn kunbɛw ani sigi ka kumaw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ wa aw dalakanw olu barikalen don a ɲɔgɔn ye ninnu fana kɔnɔna na aw dalakanw barikalen don wa aw lamɛnnen don kosɛbɛ ɲɔgɔn ye ninnu ani ɲɔgɔn kunbɛ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun yɛrɛ ja aw bolo ni aw bɛ se fo aw ka kɛ mɔgɔ basigilen ani mɔgɔ faamuyalen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka garisɛgɛ sira sumaya bɛ olu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka na bila nɔvɛmburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw olu kun dalen don aw kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi de lase aw ma a b'a yira k'a fɔ fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye wa aw kana dusu ta k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa ni aw ye aw hakili to aw yɛrɛ la fana dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la nka fɛn min bɛ tali kɛ ni aw ma se aw dusu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ kamasɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye hali aw ka garisɛgɛ sira ka se ka gɛlɛya don olu la ka se ka don aw ka wulikajɔ sira la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ o la nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ nɔvɛmburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagitɛriw sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala alaw tala ka so kawula kalo 2nan denw sagitɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɔrɔjanfɛ kibaru olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw yɛrɛ limana mɔgɔw fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma o yɔrɔjanfɛ kibaruya ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka fɛn min bɛ tali kɛ farigan walew kan dɔgɔkun daminɛ aw bɛ se ka sigi ni farigan walew ye farigan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la o de bɛna se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so kawula kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka laɲini minnu ka se ka sira sɔrɔ k'a bɛ wagati jan tɛmɛn'o la ko halisa ko gɛlɛya bɛ olu la wa nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ye ko kura daminɛ i bɛna ye gɛlɛya bɛ don o fana na aw ka wulikajɔ siraw dibi b'olu kan aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya olu ka gɛlɛn nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ dɛmɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na hakilina filanfilanw bɛna se ka aw sɛgɛn kosɛbɛ nka aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna fɛn kelen mun de kɛ aw yɛrɛ ye aw bɛ se ka wasa sɔrɔ min na nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ hakilina kow ka ca hakilina caya in o de bɛna sigasɛga bila aw la fo aw ka dɔgɔkun bɛ se ka ta kɛ birisa ɲagami ye aw bolo garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ aw dalakan olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka dalakan de bɛ se ka wasa lase aw ma nka i b'a ye ni aw ma kuma fana nin dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ se ka giriya aw bolo ka daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o kɔrɔ b'a yira aw dalakanw olu barakalen don kosɛbɛ wa aw ka hakilina filanfilan ninnu bila ka se ka sira kelen ta nka ni aw ko a b'a bɛɛ kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛna bɛɛ tiɲɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhun ka so poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu de ɲɛsinen don aw ma wa aw fɛlen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban mɔgɔ minnu ye baarakɛlaw ye aw ni aw baarakɛɲɔgɔnmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw fɛlen don nin dɔgɔkun kɔnɔ fo ka taa se du kɔnɔnaw ma denmisɛnninw ani mɔgɔ wɛrɛw fɛ aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na a ka kan ni aw ye wulikajɔ minnu daminɛ aw ka se ka a fori yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ mankan kɔrɔ minnu tun bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko aw bɛ se ka na lafiya sɔrɔ hakilisigi sɔrɔ aw ni olu cɛla la nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen banba yanni nin dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya le 21 janvier o de tun ye tile y'a yɛrɛ sɔrɔ buruju so 11 na mɔgɔw fɛ yen nɔ ka bɛn le 21 janvier ma n'o ye verseau mɔgɔw ka so ye o b'a yira k'a fɔ an donna fonɛnɛ kalo filanan kɔnɔna na fonɛnɛ kalo filanan an bɛ o kɔnɔna na nin wagati in na sɔɔni ni nin wagati in tɛmɛna an bɛna don fonɛnɛ kalo sabanan na tuguni ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ n lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ n wele k'an fo n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ n limana minnu bɛ yen n jɛɲɔgɔn minnu n teri minnu bɛ yan fo Chine ani n kanubaga minnu bɛ yan fo Chine n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye ani diɲɛ fan 14 fɛn fɛn b'an lajɛ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ o la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi